kanubagaw fo dante foli min na ka fɔ ye ko nin ka émission mandi ni y'o daminɛtɔ ye Mali kunnafoni TV ale jabarani ka émission min bɛ wele ko zikiri wagati kanubagaw an y'o de fɔ ye na an bɛ yan nɔ o de kama ka se k'aw la nisɔndiya cogoya min k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan ayiwa kanubagaw an y'a munumunu bi an n'an ka zikiridala dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ b'a dɔn kanubagaw hali ni mɔgɔ min ma deli ka a ye i y'a ka dɔnkili kɔni mɛn bi a tɛ se ne yɛrɛ ka a fɔ a tigi ye mɔgɔ min ye k'o fɔ aw ye komi a b'an bolo an ka studio kɔnɔ yan an bɛ kuma di a ma a b'a yɛrɛ fɔ anw ni aw ye an bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na salamu aleykum karamɔgɔ. wa aleykum assalam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. somɔgɔw. alhamdulilayi baasi foyi tɛ n na. baasi tɛ yen. alhamdulilayi. o ɲɛna ok i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye. ok an bɛ ala fo ka ala tanu ka segin ka ala waleɲuman dɔn ani aw badenkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi zikiri fuseni warima ka bɔ moti région na bangasi cercle la jalasagu commune na village yɛrɛ o ye jala ye alhamdulilayi. ok ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka ye a y'a tɔgɔ fɔ aw ye zikiri fuseni warima ne b'a dɔn hali ni mɔgɔ min ma deli ka fuseni ye i bɛna ye bi i ma deli k'a ye i y'a ka dɔnkili kɔni mɛn ok kanubagaw bi ta tigɛ basi ye ko min na bɛ dɛsɛ fuseni sani an ka tɛmɛ n'an ka kuma ye i bɛ se k'i voix yira kanubagaw la o k'a dɔn k'a fɔ hali ni musique tɛ fuseni ka dɔnkili kɔrɔ a kan ka di. ok an bɛ ala fo la. sallallahu alayhi wa salama kisi ni nɛɛma bɛ muhamadu ye ala kan da lahɔrɔmana amin. a ye sira bɔ ale ɲɛ bamurutigi natɔ ladon a sirifi a ye sira bɔ ale ɲɛ bamurutigi natɔ ladon sirifi la ilaha illallah muhammadu ya rasulullah ne bɛ kuma ni ale ye seydina mamadu mɔdenkɛ seydina aliyu mɔdenkɛ Alasani Huseini mɔdenkɛ ne bɛ kuma ni ale ye Bazuma ana wolode ngo ne kan bɛ ni ale ye kuranɛ dɔnni bɛ ale la hadisa dɔnni bɛ ale la sirifi lasego ye nka ale ye nka sirifi a ye sira bɔ ale ɲɛ Badara Ali be cɛw ɲɛ Badara Ali ye kalan kɛ nin ka kuranɛ kalan kɛ o kalan diyara n ka Ali la nin ka hadisa kalan kɛ o kalan diyara n ka Ali la nin ka faransɛ kalan kɛ faransɛw diyara n ka Ali la sirifi. Wa o diyara Badara Ali Sajaja ale kan ka fo ko ɲuman ok kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka fuseni voix mɛn sisan aw y'a dɔn k'a fɔ ko hali ni musique t'a kɔrɔ fuseni a kan ka di ok an bɛ ɲɔgɔn bolo halisa fuseni i bɔra k'i tɔgɔ fɔ k'i jamu fɔ k'i voix yira kanubagaw la ok komi émission yɛrɛ ye zikiri wagati ye émission bɛ zikiri de kan zikiri yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn de ye Fuseni bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim tasliman kaseeran. Jana an ka don baro kɔnɔ an bɛ tanga ɲini ala fɛ a kan kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min kɛra faralakɛfɛn ye ka bɔ ala ka hinɛ na an bɛ sɔli Muhamadu kan cɛ kelen tɔgɔ caman a n'a somɔgɔw a n'a ka sabaw ani mɔgɔ min tugura la fo ka taa se kiyama jɔdon ma an bɛ kira mɔdenkɛ fo n'o y'an karamɔgɔ ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara Bastandi ani Ba Madani Den an bɛ yafa ɲini an karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye an ka zikiri karamɔgɔw ye k'an bolo fila dan kɔ u ye ka yafa ɲini u fɛ ka sira ɲini u fɛ alhamdulilayi ka foli segi a yɛrɛw ma aw minnu y'an wele ko ka na baro zikiri kan bɛɛ ni a ka dɔnta don zikiri ko kɔnɔ i bɛ dɔ ɲininka o bɛ fɛn dɔ f'i ye i bɛ tila ka dɔ ɲininka o bɛ dɔ wɛrɛ fɔ komi
ala barika la an ye dɔɔni kɛ madarasa la anw y'a kalan cogoya mun na zikiri n'a fɔra ko zikiri ko kosuma walima ko fɔli n t'a dɔn n'i y'a faamu zikirulahi o de ye ala ko fɔ walima ala kosuma bon o la n'a fɔra zikiri sisan a kɔrɔ fo k'a walawala dɔɔni zikiri ye kosumali de ye walima kofɔli mun kofɔli e ni ne de bɛ se k'o expliquer sisan zikirulahi o ye ala kosuma ye zikiru fanɛ kofɔli zikiri habibatu kofɔli a bɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la tugun ala kosuma i n'a fɔ istigfaru sɔli kɛ muhamadu kan hali ka ɲumanya kɛ mɔgɔ ye o bɛɛ ye ala kosuma de ye wa ala kofɔ don ala ko an ka barikada ne mɔgɔ min ye fɛn sɔrɔ ka tila k'a di fantan dɔ ma o ye ala barikadali dɔ de ye ko ala e ye ne sɔn a la ne fɛnɛ bɛ karisa sɔn a la o la an bɛ ala fo o la n'i ko n ka zikiri yɛrɛ jaabi ne b'a fɔ zikiri ye ala kosuma walima ala kofɔ mais n'a nana zikirulahi kɔnɔ o de ye ala kofɔ ye mais n'an danna zikiri la fɛn kelen t'o la quoi e b'o la ne b'o la ale b'o la olu b'o la olu kofɔli b'o la quoi ok faamuyali sɔrɔla la mais ka a da k'a kɛ denguli ye mun de fana nana ni o ye bon alhamdulillah an bɛ ala fo o la ka ala tanu an y'a mɛn an karamɔgɔw fɛ cogoya min na zikiri dali ka kɛ dɔnkili a ma daminɛ bi muhamadu ibnu abdullahi sallallahu alaihi wasallam debini a tile la dɔnkiliw dara la ni ma fili ni ma ɲina an karamɔgɔw y'a fɔ cogoya min na tɔla albadiru aleyna a dara muhamadu la kisi ni nɛma b'a ye ka to a ka janju wagatiw la o la cɛw fana nana ladigɛli kɛ kira n'a ka sahabaw la ka tugu mɔgɔbaw la ni ka tila ka o zikiri kelen da mɔgɔbaw la minnu bɛ kira jɔyɔrɔ la ne kɔni ka faamu o de ye zikiri kɛli dɔnkili ye o kan ne ka faamu ye ok faamuyali sɔrɔla la komi i yɛrɛ o wagati ninnu fɔ o wagati ani sisan Fuseni yɛrɛ bolo différence jumɛn bɛ o dɔnkiliw ni ɲɔgɔn cɛ bon alhamdulillah n bɛ ala fo fɛnɛ na i ko ɲininkali fɛnɛ diyara n ye n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔnkiliw ni ɲɔgɔn cɛ hali ni différence bɛ yen o wagati maaw ni bi maaw tɛ kelen o wagati maaw olu b'u ka kow kɛ a kɛ cogoya la an bi maaw b'an ka kow kɛ a kɛ cogoya la ne y'a faamuya sisan dɔnkili ma changer mɔgɔw de changera sisan taw ni fɔlɔ la taw kelen tɛ changement nana mɔgɔw de yɔrɔ la hali ni dɔnkili changera changement nana mɔgɔw yɔrɔ la o de bɛ dɔnkili changer i bɛ wagati min na i b'i ka ko kɛ k'a bɛrɛ bɛn n'o wagati de ye min ye problème ye dɔrɔn a kana na don ala tɛnɛ kɔnɔ ok faamuyali sɔrɔla la merci faamuyali sɔrɔla la ok Fuseni an ye kuma na zikiri kɔnɔna ko kan sisan an bɛna kuma Fuseni yɛrɛ ka zikiri ko kan sisan Fuseni ye zikiri daminɛ wagati jumɛn mun de ye Fuseni poussé k'a kɛ zikiri dɔnkilidala ye ani a daminɛ ni sisan cɛ o bɛ san joli la ok an bɛ ala fo o fɛnɛ na k'i yɛrɛ fo k'i tanu k'i waleɲuman dɔn i ka ɲininkaliw la alhamdulillah n'i ye ne ɲininka ko n donna zikiri kɔnɔ cogoya mun na a bɛ ne miiri yɔrɔ janya ka taa wagati jan na parce que ne yɛrɛ min filɛ nin ne kun ye madarasa kalanden anw ye kalan kɛ an denmisɛnnin kuma an karamɔgɔw kun bɛ mawulidi de fɛti an fɛ san o san bon a ka ca ala fɛ ni mawulidi fɛtiw kun sera sufɛlaw fɛ an kun bɛ taa ka zikiri da k'an karamɔgɔw bisimila bon ala barika la ne kɔni nana to ten ka kalan kɛ ka se yɔrɔ dɔ la i b'a dɔn burusi kɔnɔna ko a ka gɛlɛn dɔɔni bon anw ka kalan banna an ka dugu la an k'an ka voyager ka taa dugu wɛrɛ la bon tiɲɛna
ko n'a cogoya kama ma se ka taga quoi ka sababuya kɛ masaw ka côté ani baarakɛla côté bon ala y'a kɛ an tora village la ten an tora ten ka to ten ala sɔnna an ye cɛba in lamɛn n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye k'a ka kalandenw ye an fɛ yen nɔ minnu bɛ karamɔgɔ nɔfɛ cɛsiri la wa ala sɔnna anw yɛrɛw tilanna ka fari o kan k'a kɛ karamɔgɔ ka baarakɛla dɔ ye walima ka kɛ tɔn ka baarakɛla dɔ ye ka ne yɛrɛ t'o la ne mana n sigi ka miiri ka mɔgɔ wɛrɛw ka misigiw lamɛn olu bɛ tanuni kɛ karisa bɛ bɔ yan karisa bɛ bɔ yan karisa bɛ bɔ yan mais kuma dɔw la ne t'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ bɔ anw ka côté fɛ ko de filɛ ka zikiri da ka sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ baaraba de la diinɛ sira kan u bɛ baaraba de la cɛba in nɔfɛ n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye o mɔnɛ kelen tora ne la ne fana y'a kanu ko ni ne ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ ala ye ni ala sɔnna ne bɛ na layidu ta aw ye ka don ciseau la walima ka jɔ kɛnɛw kan ka aw fasada kan to o la ten n bɛ tugu u nɔfɛ an bɛ to ka ziyaraw kɛ ka tugu u nɔfɛ ka taa ziyara kɛ yɔrɔw la ka tugu u nɔfɛ ka taa mawuludi kɛ kɛnɛw kan ka tugu u nɔfɛ ka taa wajulu kɛ kɛnɛw kan n sigira ten u t'a ɲɛnabɔ burusi kɔnɔna ko man di fo n ka bɔ n ka na duguba kɔnɔ ciseaux bɛ sɔrɔ yan de ka fasadaw la o yɛrɛ bɛ se ka mun lamɛn diɲɛ bɛ mun lamɛn k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ baara la u bɛ karamɔgɔ nɔfɛ u t'a la gansan u bɛ karamɔgɔ nɔfɛ u t'a nɔfɛ gansan u bɛ alako la u t'a la gansan u bɛ baara la wa cɛw fana kan ka sɔrɔ de mun b'a fɔ diɲɛ k'a mɛn o kɔni sababu de ye ne na zikiriko in kɔnɔ n bɛ se ka jaabi telima min d'i ma o kan o ye nin ye mais a daminɛ ni sisan cɛ o bɛ sɔn joli la bon ka tugu ansaru nɔfɛ ka zikiri da n bɛ se k'a fɔ tiɲɛna o ma mɛn o ma mɛn parce que ne yɛrɛ tuguru nɔfɛ 2018 an kɔrɔ e b'a dɔn o ma mɛn nka n tuguli tiɲɛna ma sigi n ye nin de d'a ma fo n k'a kɛ n bɔ ni n ka bin bɛɛ fo zikiri sinon ka tugu ka zikiri yɛrɛ da i n'a fɔ n ye karamɔgɔ kanto mandarisa la o ye depuis 2007 2008 i b'a dɔn o kɔni ka jan dɔɔni o ka jan dɔɔni voilà mais Fuseni ka du kɔnɔ dɔnkilidala bɛ yen nɔ wa ah non ne ma wuli ka dɔnkilidala sɔrɔ an fɛ yen i ma dɔnkilidala sɔrɔ fɛ yen nɔ mais i donna zikiri dɔnkilida in na i ni somɔgɔw cɛ a ma kɛ problème ye fana bon ala barika la ne ni somɔgɔw cɛ a ma kɛ problème ye parce que ala ka hinɛ n ka musokɔrɔba la a bɛ tiɲɛ so karamɔgɔ kun ka d'ale ye kosɛbɛ depuis ne yɛrɛ fitinin ne ko a ma ne bɛna baya kɛ ka tugu karamɔgɔ nɔfɛ a ko n k'a kɛ ko baasi t'a la nka denmisɛnninya kumaw la ala ma sɔn ka n bila n k'a kɛ o waati la fo ala nana kɛ ne ka musokɔrɔba fatulen kɔ de ne tugura karamɔgɔ la faamuyali sɔrɔla la Fuseni mais Fuseni ka dɔnkili i bɛ album bɔ a bon tiɲɛna ma album bɔ ma album bɔ fɔlɔ album bɔ parce que an bɛna zikiri kɔnɔ tuma min na bon album bɛ ka bɔ mais a kun bɛ temps na wagati min na o ka sɔrɔ an ma na voilà faamuyali sɔrɔla la ko baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ Fuseni ka dɔnkilida in daminɛ ka na se sisan ma Fuseni ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ a kɔnɔna na bon n bɛ ala fo o la ne bɛ se k'a fɔ n ma gɛlɛya sɔrɔ a la fɔlɔ parce que mɔgɔ ye fɛn o fɛn kanu fɛn o fɛn y'i sɔrɔ k'i to a kɔnɔ ne bolo o tɛ gɛlɛya ye quoi o ye baara tɔnɔ dɔ de i bɛ se ka mun lakali don dɔ n kɔni bɛ o hukumu kɔnɔ ni ala ka jɛn hali bi ala ka nɔgɔya kɛ amin yarabi ala kana gɛlɛya yɛrɛ ɲɛsin Fuseni ma a kɔnɔna na ok Fuseni o ɲɛna ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min nɔgɔya bɛ yen fana nɔgɔya minnu kɛra Fuseni bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛ bon n bɛ ala fo o fɛnɛ na ka kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'a la an bɛ se k'a fɔ an ye nɔgɔya sɔrɔ a la an ye hɛrɛw sɔrɔ a la mɔgɔw y'an kanu zikirida in sababu e ni ne kun tɛ ɲɔgɔn dɔn anw nana ɲɔgɔn dɔn zikirida in sababu o fana y'a hɛrɛ dɔ ye
ne ni kari kun tɛ ɲɔgɔn dɔn ne n'ale nana ɲɔgɔn dɔn bɛɛ zikiri da in sababu dɔ de ka tila ka jatigiw fo minnu bɛ to ka tɔndɔni d'a ma hali n'a ma caya. O ɲɛna Fuseni i ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan? Ouais, alhamdulilayi n bɛ ala fo fɛnɛ na ne bɛ se k'a fɔ ne ni zikiridalaw bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ zikiridala min bɛ Seyid Sherif Usman Madani Haidara kɔni kɔ ni Baya Layidu wɔɔrɔ b'a bolo ne n'u bɛɛ de ye kelen an bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ an bɛ tagama ɲɔgɔn kan o cogoya la ten. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Ok Fuseni, an ye dɔ kɛ kuma na n'a ma a kɛnɛ show dɔɔni m'a dɔn filalaka ninnu bɛ sɔn ka sunɔgɔ filaw sigilen bɛ sɔn ka sunɔgɔ ko ninnu yɛrɛ ka émission a bɛɛ ye kuma ye. Ok Fuseni bɛ se ka filaw ɲɛnajɛ cogoya min na ni misiki duman dɔ ye. Ok, n'ala sɔnna n bɛ taa fɔ 2019 dɔnkiliw la. Ok, problème t'a la. N bɛ to ka kɛlima dɔw d'an karamɔgɔ ye an bɛ n'o da kɛnɛ kan yan ni ala ka jɛ n'an ka karamɔgɔ kɔrɔw ye lamɛn u b'a dɔn ka fɔ k'an ma ɲinɛ o kɔ. Mamadu bangena alakira Muhammadu bangena o diyara n ye. Mamadu bangena alakira Muhammadu bangena o diyara n ye. Ne ko Mamadu bangena Abulahi woloden bangena. Mamadu bangena Amina woloden bangena. Ni ne ko Mamadu bangena kira fɔlɔ Muhammadu bangena. Ni ne ko Mamadu bangena cɛ kira laban Muhammadu bangena. Ni ne ko Mamadu bangena zuku waati Muhammadu bangena. Ni ne ko Mamadu bangena zukamati Muhammadu bangena. Ni ne ko Mamadu bangena ya bani mɔkɛ kira bangena. Ni ne ko Mamadu bangena fanjini mɔkɛ Muhammadu bangena. Ni ne ko Mamadu bangena tijani mɔkɛ Muhammadu bangena. Ni ne ko Mamadu bangena diya jigi Muhammadu bangena. Muhammadu bangena wa alakira Muhammadu bangena o diyara n ye. Awɔ k'an ka ja bɛɛ lajɛlen n'i ye silamɛ kɔni Muhammadu bangeni kan ka ja i ye. Ok Fuseni, o dɔnkili jara komi Fuseni i ko k'i ni zikiridala tɔw aw bɛ jɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fuseni yɛrɛ karamɔgɔ bɛ Fuseni na? Alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ ala fo o yɔrɔnin fɛnɛ na ka ala tanu ni ka segi ka ala waleɲuman dɔn ka ne yɛrɛ to n ka sigiyɔrɔ la i b'a dɔn n y'a f'i ye n bɔra yɔrɔ min na o tɛ yan ye dɛ n kun bɛ sigiyɔrɔ min na ne kun ye ansaru zikiridalaw bɛɛ lamɛn wa ne y'u bɛɛ de kanu k'a kɛ n karamɔgɔ ye n t'a dɔn n'i y'a faamu ne y'u kanu ne y'u lamɛn cogoya min na u bɛ ka baara kɛ cogoya min na wa ne y'u kanu o cogoya kelen na k'o kɛ n ka karamɔgɔ ye bon n nalen tiɲɛna k'a fɔ ko ka samara don ka taga dɔ nɔfɛ ka kan kalan tiɲɛna ma se k'o temps sɔrɔ ma se k'o ɲɛ sɔrɔ tiɲɛna. Ok an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi kalandenw bɛ Fuseni fana bolo. Alhamdulilayi bon tiɲɛna mɔgɔ dɔw kɔni y'a fɔ ko n k'u kalan an b'a la dɔɔni dɔɔni mais a ma bɔ kɛnɛma fɔlɔ. A ma bɔ kɛnɛma fɔlɔ. Sinon an kɔni ami yarabi mɔgɔ caman bɛ yen minnu y'a fɔ k'an k'u kalan bon an ni dɔw yɛrɛ y'a daminɛ wa an b'a la dɔɔni dɔɔni ni ala ka jɛn. Ala k'i n'o kan bɛn. Ami yarabi. Fuseni delila ka voyager ka taa dɔnkilidala kɔkannaw na ou bien Mali yɛrɛ kɔnɔna na? Bon tiɲɛna ne ka dɔnkilida ma se ni kɔkan fɔlɔ. Ne bɛ ka n ta ɲɛnabɔ Mali la fɔlɔ ni ala ka jɛn. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la. Ayiwa kanubagaw minnu bɛ kɔkan an ka maaw de ma an kan tɛ Mali ta ma dɛ an ye Mali kɛ ka ban. Fuseni ko k'a mako bɛ kɔkan mɔgɔw la k'a ko a yɛrɛ invité a ka taa o la nisɔndiya cogo min ni zikiri dumanw ye. Ok Fuseni o ɲɛna mais Fuseni b'i baptême dɔnkiliw kɛ ɲɛnajɛw kɛ i bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ. Bon alhamdulilayi n bɛ ala fo o la n b'olu kɛ.
pirikoti Fuseni n'a ka client kɔni bila ɲɔgɔn na. Bon ayi o tɛ ne piriko tɛ ne ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na. Ok bon o ɲɛna. Fuseni projet jumɛn b'i bolo dans l'avenir i bɛ fɛ ka kɛ zikiri ko kan? Alhamdulillah n bɛ Ala fo o yɔrɔnin na ka ɲini Ala fɛ minnu b'an kɔnɔ k'a kɛ Ala ka nɔgɔya olu bɛɛ tɛ se ka fɔ da la nka a kɔni bɛ an kɔnɔ an ɲɛmɔgɔw olu danna yɔrɔ min na an tɛ fɛ ka dan ye a bɛ an kɔnɔ ka tɛmɛ olu la nka ko bɛɛ n'a nasira de don. Bamananw ko i golo ma se yɔrɔ min na n'i k'i b'a sama ka se n'i ma farati hali n'a ma fara a bɛ sɔn k'i tɔɔrɔ dɔɔni. Voilà an kɔni bɛ labɛn na nka a b'anw kɔnɔ fɔlɔ a y'anw sɔnma dugawu la. Ayiwa kuma Ala ka a ko nɔgɔya Ala ka ko nɔgɔya. Ok Fuseni komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma Fuseni yɛrɛ zikiri ko kɔnɔna na a mana kɛ Fuseni ka zikiri ko kɔnɔna na koba jumɛn delila ka kɛ Fuseni ye min diyara Fuseni yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ? Bon o la n y'o de f'i ye an kɔni anw ye kalanden fitininw de mais anw bɛ jatigiw de barikada kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sigiyɔrɔ na sirifikɛ dɔ filɛ ni Kajolo ko Musa Hayidara ale de ye n kanu kosɛbɛ a bɛ bonyaw caman ba kɛ n ye. Bon tiɲɛna ka da don yɔrɔ ninnu bɛɛ la ka walawala ka gɛlɛn dɔɔni. A ka gɛlɛn dɔɔni. Ok kuma foli bɛ Musa ye fo a sigiyɔrɔ la. Jatigi muso wɛrɛ bɛ yen c'est à dire jatigiw caman ba bɛ yen Asetu Sakɔ b'o la Usazi Mumini Turo b'o la Jaralakaw ka kalifa c'est à dire a caman ba n'i ko i bɛ na o bɛɛ tɔgɔ wele a ka gɛlɛn dɔɔni wa u ye kow kɛ fana minnu bɛ se ka lakali. Awɔ mana foli belebeleba bɛ di u bɛɛ lajɛlen ma k'u to u sigiyɔrɔ la. Ok Fuseni y'o fɔ ko jumɛn ye Fuseni yɛrɛ tɔɔrɔ a ka baara kɔnɔna na n'a bɛ se k'o ɲɛdɔn fɔ an ye? Bon tiɲɛna ne bɛ se ka fɔ ne yɛrɛ kɔni tellement que ne ye dɔnkili in kanu ka zikiri kanu ne don ni bi cɛ ka fɔ nin de kɛra na nin ye ne degun n hakili t'a la. Hakili t'a la. Awɔ ne hakili t'a la. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la. Fuseni ko a bɛɛ ka ɲi nɔ a ka ko bɛɛ ka ɲi nɔ fo ko ma deli ka Fuseni tɔɔrɔ. Fuseni bana kuma ma mɔgɔ. Ayi i b'a dɔn quoi n'i ye fɛn min kanu ni min kɛra i la dɔrɔn a ko quoi. Awɔ ne bɛ ten de kanu bolo ma n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogoya min na a tɛ ne c'est à dire et puis ne donna a la cogoya min na ne y'a kanu k'a kɛrɛnkɛrɛn ka don a la an tun bɛ fɛn wɛrɛ la o tɛ nin ye o an bɛ sɛgɛn ko la an tɛna kɛ nin na ou bien wala an donni kɔni na k'anw y'a kanu c'est à dire ne bon Ala k'an kisi a fɛ ma sinon a fɛn kɔni ne m'a ye fɔlɔ ko n bɛ se k'o lakali ko nin de ye ne sɔrɔ tiɲɛna nin ye n degun ne kɔni m'a ye fɔlɔ tiɲɛna. Ok o ɲɛna. Ok Fuseni émission sera kuncɛli yɔrɔ ma folikan min bɛ Fuseni bolo a b'o kɛ kanubagaw la ɲɛna an k'an kɔ don ɲɔgɔn na a bɛ dɔnkili kelen da ka sɔrɔ k'a ka numéro di kanubagaw ma an bɛ sɔrɔ ka bayi kɛ. O la an bɛ fɔlɔ ka aw de fo aw minnu y'an wele ko ka na an ka hakilina fɔ ka aw tanu ka waleɲuman dɔn ni ka tila k'aw encourager an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Hayidara a ye min fɔ anw bɛ segin o de kan maa n'i ye min kɛ i b'a k'i yɛrɛ ye aw filɛ ka nin baara mun kɛ nafaba de b'a la aw sababu la dɔw mana taa nin lamɛn hali ka dan ɲininkali ni jaabili ma o tigi n'a ta tata sɔrɔ a la zikiri ko la aw sababu la mɔgɔ dɔ bɛ se ka nin lamɛn a bɛ kɛ sababu ye ka anw yɛrɛ lase yɔrɔ min na yɔrɔ la anw ma sigi ni yɔrɔ minnu ye bon olu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ɲuman dɔ ye a bɛ taa min sara sɔrɔ sini kiyama bon an karamɔgɔ ko an ka baara kɛ Ala kama baara ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ko nɔgɔya ye o la ni sigiyɔrɔ na n bɛ kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo zikiri karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka ansaru zikiridalaw k'u fo k'u tanu k'u waleɲuman dɔn cɛ caman bɛ yen zikiri kɔnɔ bi
a bɛ ka fɛn dɔ kɛ a bɛ ka fɛn dɔ fɔ n'olu tɛ a kun tɛ se ka kɛ an bɛ espérer ni olu de o la ka olu fo ka kira laban mɔdenkɛ yɛrɛ n'o ye Seydi Usman Madani Haidara ye k'ale fɛnɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a ye ko zikiridala karamɔgɔw fɛnɛ a fɛnɛ sababu bɔra ale la o la ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ na nin émission in lamɛn ka olu bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ jigiya dɔ bɛ yen n tɛ se ka ɲina n b'ale de kan bi Bamakɔ n b'ale de fɛ yen Karimu Jire Jirelakaw olu ye mansaw ye ne ba bɔra Jirelakaw la ka Jirelakaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni Ala ka jɛn n bɛ se ka min fɔ kumakan laban na o ye nin de ka tila ka ɲini zikiridala denmisɛnninw fɛ ko min bɛ an bolo cɛsiri de don an k'an cɛsiri ka baara kɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ maaw ko ho maaw ko ha e k'o to yen i n'i ka Ala i k'i ka baara kɛ i ka Ala in kama a ka ca Ala fɛ maaw bɛ min fɔ n'anw sera kiyama jɔn tɛ minɛ n'o dɛ i yɛrɛ bɛ mun kɛ jɔn bɛ minɛ n'o de yarabi Ala k'an kisi jugumanw kɛli ma ok Fuseni o ɲɛna sa Fuseni bɛ dɔnkili laban da o la i ka numéro i bɛ se k'o di kanubagaw ma minnu bɛ se k'i sɔrɔ cogoya min na kunnafoni TV maaw bɛ baara la Ala ka u sara ni sarako ɲuman ye kunnafoni TV maaw bɛ baara la Ala ka u sara sarako ɲuman na la ilaha illallah Mamadu Rasulullah Usmani Sherifu sabali Basita woloden sabali nye Madani woloden sabali I'll be barala amba kainti ala ka jeng Fuseni mi sura nimero mina bse gudi kan wa bse ake do mako bi cho Fuseni na ok me sura nimero mina mena numéro fla di Orange an Maltel Maltel 70 03 53 50 oyenga Maltel ok Orange du Orange ale yɛrɛ bɛ WhatsApp kan 74 61 88 15 ok kanbagaw na yi ni kɔngɔ dɔrɔn a bɛ Fuseni sɔrɔ ok Fuseni an bɛ yɛrɛ fo dantɛ foli min na i nana an ka wele jaabi a diyara n ye a bɛnna ma n m'a fɔ ko nin ka kɛ ko daminɛ nin kana k'a laban ye Ala k'i bolo mɛn i ka baara la Ala k'an to ɲɔgɔn ye ok kanubagaw ni de tun b'an bolo bi ka yira aw la Fuseni Warima zikiri Fuseni Warima aw yɛrɛ bɔra ka ye sisan a ye min kɛ aw bɛɛ bɔra k'o ye an b'a fɔ ye k'aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ